balimaw nin ye kibaruya teliman de maliyɛn mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka nin partager nin ye bonne nouvelle dan de ye bonne nouvelle an kun ye direct fɔlɔ kɛ an tilala an ko an bɛ wuli an ye kibaruya sɔrɔ an y'o de fɔ aw ye an bɛ kibaruya min sɔrɔ an ni maliyɛnw de b'a tila an n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc nin ye bonne nouvelle de ye balimaw an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Mopti ko armée Mali ye wulikajɔ ba dɔ kɛ a ma kan anw ɲɛna a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna u bɛna u da don a la ka dɔɔnin fɔ a la donc n balimaw an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ ka video in partager aw bɛɛ ka video in partager donc ko kɛra an balimakɛ mun ɲɛna aw b'a lajɛ dɛ ni sɔn ka ɲi ko kɛra an balimakɛ min ɲɛna ale yɛrɛ bɛna don direct la sisan an bɛna wele a bɛna ko in cogoya ɲɛfɔ bɛɛ ka nin video partager nin y'a nalen de direct la tugun joona n'o tɛ an kun tilala ka ban n balimakɛ salamu aleykum. Waalaikum salam. I tɔgɔ ni jamu i bɛ ka an bɛ k'i wele ka bɔ min? Musa Sidibe ka bɔ Mopti. Ka bɔ Mopti. Awɔ. An ye kibaruya sɔrɔ ko armée Mali ko nisɔndiya ko ba dɔ kɛra e tun b'a kɛnɛ kan e y'a seere mun de don? Mopti bi. I tun ye Mopti dɔgɔ ye. Donc Mopti dɔgɔ bɛ don jeudi don. Donc an ka denmisɛnnin minnu bɛ dɔgɔ jɔ. N y'a fɔ an ɲɛna. K'a fɔ ko Fatɔma mardi don. Ko armée malienne taara yen nɔ. Ko machine dɔ tun b'u bolo. Donc mɔgɔ o mɔgɔ. N'i delila ka arme mani ye. Ko o mana machine k'i tɛgɛ la. A b'a yira directement. Donc ko Fatɔma ko o ye mɔgɔ caman minɛ. Somadugu fana o ye dimanche dɔ ye. An ka mɔgɔ minnu bɛ dɔgɔ jɔ. U sera ma n'o kibaruya ye. Mais bi. Bi. O tun ye Mopti dɔgɔ ye. Bi kun ye Mopti dɔgɔ ye. Alamisa. Mopti dɔgɔ bɛ dɔn alamisa ni alamisa de. Alamisa ni alamisa o ye Mopti dɔgɔ ye. O ye Mopti dɔgɔ ye. Donc Mopti yɛrɛ a économie basée bɛ fɛn saba de kan. N'o ye agriculture, élevage, oui, pêche, and commerce. Oui. Donc dɔgɔ la. Oui. Mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ de ka na. Donc bi dɔgɔ la. Mopti kɔnɔna na. Oui. An ye min ye. An kɔni y'a ye k'a fɔ sɔɔni sera 10 heures en fan na. Armée mobile nana jɔ caman. 10 heures en fan na armée mobile nana jɔ sugu la quoi. Sugu la. Donc u ye mɔgɔw kori. Oui. U ye mɔgɔw kori min kɛ. Armée ye mɔgɔw kori ka sugu la kori. Ka sugu la kori. N balima a y'a lamɛn dɛ armée mobile de nana ka sugu bɛɛ la kori. Donc machine dɔ b'u bolo. U bɛ k'a da mɔgɔw tɛgɛ la kelen. Alahu akibaru. Minnu bɛ baganw feere misi ni fɛnw feere. Donc fɛn o fɛn delila ka mun ka arme na. U y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Sugu kɔnɔ. Sugu kɔnɔna na. U bɛ ka yala mɔgɔ minnu bɛ yen n'u dilan ka marifa ci u bɛ ka appareil da u la. U bɛ ka appareil da u la kelen. Nin ye armée Mali ka baara de ye. Armée Mali ka baara de ye. Bisimila tɛmɛ ni kuma ye. An kɔni ɲɛ wagalen. An kɔni ɲɛ b'a la u b'u kɛ mobili kɔnɔ dɔrɔn u bɛ ka taa n'u ye. U bɛ ka u cɛ mobili la dɔrɔn u bɛ ka taa n'u ye. U bɛ ka taa n'u ye. U bɛ ka jɔnw cɛ mobili la. U b'u cɛ caman yɛrɛ de cɛ an kɔni tɛ se ka nombre kɔni faamuya a ka ca kojugu. U bɛ ka taa n'u ye cogo min u bɛ ka taa n'u ye ten. Machine dara mɔgɔ minnu na wa? Machine dara mɔgɔ minnu na. Ni machine y'a jira k'a fɔ ko u delila ka marifa ci. U delila ka marifa ci. Mais u bɛ deli ka na ni marifa ye Mopti sugu kɔnɔ ou bien u b'a kɛ cogo di? U tɛ ni marifa ye Mopti sugu kɔnɔ. Parce que mɔgɔ bɛ siran min ɲɛ. N'u nana ka na mɔgɔ minɛ. K'a sɔrɔ marifa t'u bolo. A bɛ fɔ ko armée bɛ ka exaction kɛ. Alahu akibaru. Mais bi. Marifa dara fɛn fɛn tɛgɛ la. A y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ b'a la. U ye appareil da mɔgɔ tɛgɛ la. Appareil dara mɔgɔ tɛgɛ la. Yɛrɛ m'a soso. U ma kuma caman wɛrɛ k'a la. U yɛrɛ ma sɔsɔli kɛ. U ma sɔsɔli kɛ. Appareil mana da min tɛgɛ la dɔrɔn ni appareil yɛrɛ k'o ye marifa cila ye. U b'o la don mobili kɔnɔ. Direct.
Allahu Akbar. U y'u fara ɲɔgɔn kan a ka ca kojugu. A ka ca yɛrɛ de. Han? A ka ca u y'u cɛ ka taa n'u ye. Awɔ. Donc u bɔra ba kɔfɛ ni bikanw ye ka n'u feere sugu la. Awɔ a bɛ kɛ ten de. Donc u bɛ marifaw to ba kɔfɛ. Awɔ. Donc sisan nɔ armée nana ka na appareil de da u la ka sugukɔnɔ mɔgɔw la. Awɔ. Mɔgɔ mɔgɔ de la ka marifa ci appareil y'a bɛɛ fɔ. A y'a bɛɛ fɔ. Aw yɛrɛ minnu ye Mopti ka denw ye aw kɛra cogo di bi aw kɛlen ka nin baara ɲuman in ye. Mɔgɔw se wara dɛ. Han? A kuma ye dugu minɛ mɔgɔw se wara. Mɔgɔw se wara kosɛbɛ yɛrɛ de. Parce que a ma kɛ dogo la. Awayi. Parce que mɔgɔw tun bɛ gudɔrɔnda la mɔgɔw bɛ k'a ye quoi. Fɛn bɛɛ kɛra mɔgɔw ɲɛ mɔgɔw kɔntana kosɛbɛ. Mais appareil dara mɔgɔ minnu yɛrɛ la n'a yɛlɛ ka k'u ye marifa ci. Awɔ. Est-ce que u yɛrɛ dɔw y'u puruti wa ou bien a kɛra ɲɔgɔn sama yan. Ayi u m'u puruti u y'a dɔn directement min don. Han? U y'a dɔn k'a fɔ armée bɔr'u kalama. A kuma yɛrɛ ma caya. Awɔ. E yɛrɛ min ko kɛra aw jɔlen ɲɛna e yɛrɛ kɛra cogo di bi armée kɔrɔ. Tiɲɛna. An kana halisa dɔ de bɛ ka fara an ka danaya kan armée ka côté la. Allahu Akbar. Mɔgɔw se wara dɛ tiɲɛ ka fɔ. Mɔgɔw se wara. Mɔgɔw se wara kojugu. Mɔgɔw se wara Mopti ka bɛɛ se wara bi. Wayi. Awɔ parce que dɔw tun bɛ ka sumaya. Mɔgɔ tun bɛ ka siran ka taa dɔgɔ la. O ko kama. Parce que mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔ nin bɛ sɔrɔ yen. Mais min kɛra. A ye mɔgɔ jigi fa kojugu. A ye mɔgɔ jigi fa kojugu. A ye mɔgɔ da armée la hali sisan. A ye mɔgɔ da armée la. Professionnalisme bɛ armée la. Population yɛrɛ ye armée acclamé kosɛbɛ. K'a fɔ k'u bɛ armée kɔfɛ hali sisan. Don o don dɔ de bɛ ka fara danaya kan bi kɔni mɔgɔ kɔni t'u kɔnɔna kɔnɔ o kuma de tun bɛ fan bɛɛ. Ne ko a mɛnna anw de la ka nin kuma fɔ ko appareil dɔ bɛ Mali armée bolo n'a y'a da i la n'i dila ka marifa ci a b'a dɔn mɔgɔw ye wo ci anw na bi e bɛ se ka mun de fɔ. Bi kɔni ta kɔni a kɛra bɛɛ de ɲɛna a ma dogo mɔgɔ la koyi. A kɛra bɛɛ de ɲɛna. Allahu Akbar. Bɛɛ lajɛlen ɲɛ dar'a kan. Bɛɛ lajɛlen ɲɛ dar'a kan. Awɔ. Vraiment i bɛ se ka mun ladilikan fɔ bi maliyɛnw ye i yɛrɛ ka ɲɛta in kɔfɛ. Bon an kɔni ye min ye sisan. Parce que fɛn de don tuma min na a bɛ ka fɔ. An yɛrɛ kuma da la an ko propagande de don. Tuma min na a fɔra ko nin fɛn bɛ armée bolo. Ko nin professionnalisme bɛ armée na. Wayi. Mais bi an yɛrɛ ɲɛ dara min kan. An b'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn u ka da armée na. U k'u jigi da Mali armée kan. Mali armée bɛ se ka nin kɛlɛ in ban. Mɔgɔw kana douter dɛ. A tun bɛ kosɛbɛ yɛrɛ nin ko nɔgɔyara. A ko nɔgɔyara tɛ mɛn yɛrɛ. A ko nɔgɔyara. Nin kɔni kɛra bi. Awɔ. Dɔgɔ o dɔgɔ nin bɛ ka kɛ. Kabako don dɛ. Allahu Akbar. Parce que a yirala k'a fɔ. Mali armée kɔni minnu yɛrɛ bɛ dɔgɔ ni fɛnw jɔ. U y'a yira k'a fɔ Mali armée yɛrɛ bɛ professionnalisme u bɛ ka baara dɔ kɛ sira ninnu kan. U bɛ ka don car de transport ninnu kɔnɔna na. Awɔ. Mɔgɔ minnu tun bɛ sira kan k'u bɛ ka ko dɔ da. An yɛrɛ ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ bɛ yen nɔ. O bɛ douane sira kan. O yɛrɛ ko u bɛ don ale ka mobili kɔnɔ armée bɛ don ale ka mobili kɔnɔ. K'o bɛ mɔgɔ minnu ramasser sira kan. Bon ka bɔ Mopti yɛrɛ ka taa Bandiagara. Bon mɔgɔw bɛ ka taa moto la. Bi mɔgɔw bɛ ka bɔ Mopti ka taa Bandiagara moto la. Hali sisan an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ sisan. Ne yɛrɛ terikɛ dɔ taara Bandiagara ka na moto la bi. Tellement que au moins mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'a ka fisa bi. Non sira jara dɛ. A kɔsɔ tɛ dɛ sira jara de. Allahu Akbar. Armée ye baara min kɛ an y'a ye. A y'a ye. An y'a ye an kɔni tiɲɛna. An b'i fo. An bɛ mɔgɔw an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Mɔgɔw ka tugu armée kɔ. Parce que armée bɛ an de kama. Ba Hamina ko ye an ka da ka sunɔgɔ de. Mɔgɔw ka daw la. Oui. Ni mɔgɔ ye ko o ko m'a faamu ka armée informé. Ba armée informé. Merci. An b'i fo. N balimaw nin kun ye kibaruya teliman de ye an tilala direct la dɔrɔn an ye nin kibaruya sɔrɔ an balimakɛ fɛ Sidibe ka bɔ Mopti ko kabiri sugu fɛn fɛn jɔra kabiri lundi u bɛ ka taa ni appareil de ye ka taa da mɔgɔw la minnu de la n'u sigarila ni u bɛ appareil da la n'i ye marifa ci appareil bɛ kule anw de la ka nin fɔ ala y'a kɛ an balima dɔw y'anw kɛ nkalontigɛla ni yɛlɛko bɔmɔgɔ ye an y'an ta to ala ma u yɛrɛ de y'an wele san an kɛlen kɔ direct la k'u bɛ fɛ ka don ka seereya kɛ ko bi o don ta kɛra sugu wɛrɛ la sugu wɛrɛ tun bɛ yen mais bi Mopti suguba yɛrɛ kɔnɔ alamisa don nin kɛra yen de gendarmerie mobili kɔni ni appareil jɔra min na k'ale o yɛrɛ tɛ sɔsɔli kɛ ko b'a fɔ ko ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a tɛ tɛmɛ nin kan o bɛ don mobili kɔnɔ u bɛ taa n'o ye ayiwa ni ne don dɛ ni ne don donc a k'a bila u kunna armée kelen tɛ se an bɛɛ de don an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana soutenir
kuma kuntan fɔ ni kuma kalo fɔ in nafa foyi t'a la. Vive l'armée malienne k'aw bɛɛ fo ka walima ni ye video kunkurun dɔrɔn de an seginna ka na video in sigi aw kama dɔrɔn de ni espoir ba min kɛra Moptika de y'an wele a ma k'an yɛrɛ ɲɛna Moptika de y'an wele a kɛra mɔgɔ min ɲɛna o yɛrɛ de bɔra k'a ɲɛfɔ donc vraiment k'a fɔ aw ma vraiment aw merci Ala ka jamana basigi a k'an bɛn waati wɛrɛ